بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بن اندري كرور بمنا فلا ibi bamana yala ibi korobor yala ibi shogel yada bon parce que ni ne ko shogel mo ko ba famugo dake bon ne ay ay anga ke shogel yaya parce que ni ne ko shogel yaya do mo ko ba famu parce que shogel do ne lugi bu do ne be ya don donc ni do ko kare shogel otewa abe foti voilà parce que lugi mi la ça ni mo ko yaya do ko ça c'est shogel voilà parce que shogel est old logita logi be ande shogel madla shogel mabo shogel ta tiye mais ale ado bala wakabi wala wakabi na mage premier ministre fona abido voilà ale ado bala ayado bala et puis kafo ayado bala kafo amabo kabo ministre yado jamana den fana to yado ka ato nove oche donc ay fini do bala ka yanga bo sinon chef la tumbado folo mo do amado ni muyo e mo bokete anga president folo ale tuma akala la fini ala ka photo mun ka chaire we o de ka bakana ale president re c'est Guinée président contaminé o fana tumbado Sékou-Touré voilà maintenant Modibo Silve fana tumbado mais ale ta do comme Shogel bado tuma atuma do kelen mais qui est Kelen Bado, allez bibo Ségou, va faut dafé fana dumba allez la ka fugula emblemani. Mingwe kada ministre Mamou Dafé. Voilà. Maintenant, ka wara, ka kere parce que fanga ko togotigi ni fanga o te ni at magasin. Comme Shogel est premier ministre, allez bi fanga la yado, donc mo ko fana yakella de. Parce que président Benanu ko finir de. Mbofo regarde ibe kana la ka fini ni et loki flado nyongo kamanti munna ka sigi kamanka ngo bafo ibe ka ni trois poches ka fugla ndia ko Moussa Traoré ni loki bani ndo ka fugla fitini ko atete ni école kramo ka fini trois poches ikara alpha ni forkia ikara alpha ba alpha tumbe forkia no do ka cha trois poches ni forkia réglant allez dit loki ba fait voilà faut aller tout alpha fana glog ba do ma chane voilà ole tum kadaye abi ko mi aspinga versi do ma chane ko min voilà mo mun loki ba je mo faut aller ça asimi c'est dans ça bac c'est dans fin de l'eau na bita c'est là abi fin we mais mo mun bi versi do erreur mo faut jamunage anga président koroke allez fana loki ba man yoye abi versi la yonguda koni o fana fini keme jate koni bi ko don ko versi voilà donc président Benika la jogo do tewa akasuma ga furuga jonguda kana walma fini wala nere hakilta la koni de la chemise ya kana aywa yaade ne ko ne hakilta la non ne le gars u ka parti chemise u tara congrès la yado aywa ne ko ya kana budo ko kren et puis ay do fana farakande ay disa farata kan si abi disa do kan depuis fin d'amena kono vela kelel kona depuis we had abro atara France kana ay disa faraka voilà akrati bon ministre kelen fana tumbe ay ka logi do fombo yota be bodo sisa démission de bo fait sisa be Ségou nampe ampe fana nana ministériel ala fana coupé est-ce que un peu rêve finira de noter voilà beni ke jogodo donc wo fana parce que un peu ne agil tala kuna de laga un peu yi akara télé wo akara nyonyo yi wo no mo dele ka un peu yi ko finira ba kana ayo mini furugi a coupé intekli bon kele fana be depuis ala en dam madle ke vesiala ale député korode sabi sentela mbarkawan Markawan ale fana dulogi ba mais ale dulogi ba dime abe dulogi ba fen do abo jalangu do couleur la ko dala ne ma delega fu yalla note ale fana ma delega vese yalla ale fana fini be wo voilà ni hakli bala Markawan dulogi ba do nga disa mini dulogi ba client abo fana ma abo vele gala voilà donc bon wa fo mo koy wole hakli jigi do faso ko do hakli jigi tamation fana do voilà mo ko ni fana ni sraka idan fra donin do ni mo to fana che mo sraka voilà akilo kan fana donc on va voir bismillah ablo jaranye ko jodi amela tanu bashitana wati do kun kada sabula clefla temena aywa wala ndeme ka siabi namu ami foli de alama nawo ba mona kuma fla fongo ne miri ka ta sanve kana ngo tinyo bolo de o juman ko ni jita ko forme di jila ni jido mina muna bo forme de ta
o tiɲɛ a bɛ ko ji bɛ bɛrɛ fɛn bɛɛ ma ko n'i ye ji don fɛn fɛn na a b'o forme de ta wa a b'o suguya fana ta couleur i mana ji kɛ minɛn min kɔnɔ a b'i yɛrɛ bɛn n'o ye a bɛ a mana k'a suguya ye wala a kɛra minɛn yɛrɛ cogoya ye o a b'a yɛrɛ bɛn n'o ye a bɛ ne hakili sama ka taa min nɔfɛ adamaden kan k'i bɛn ni waati cogoya ye i bɛ waati min kɔnɔ ni waati ka nɔgɔn i bɛn n'o cogoya ye ni waati ka gɛlɛn i bɛn ni gɛlɛya fana cogoya ye c'est à dire gɛlɛya waati la o ti nɔgɔya kow karaba waati ye nɔgɔya fana waati la o ti gɛlɛya ja kow fana karaba waati ka da i yɛrɛ kan ni i bɛ cogo min na waati mun na i ka ɲi k'i yɛrɛ minɛ ka bɛn ni o waati ye ayiwa babu dɛmɛle dɔ fana ko ji ta fɔ a y'an dɔn ni minɛ na a y'a dɔn minɛ min na a b'a bɛrɛ bɛn ma a ko ten a bɛ se ka babu dɛmɛle ko ji ta fɔ a y'an dɔn ni na mɛ n'a y'a dɔn fɛn fɛn na ko a b'a bɛrɛ bɛn o ma a b'a bɛrɛ bɛn o ma o de ka ɲi o de ka ɲi mɔgɔya la i bɛrɛ bɛn i ka kow ma i bɛ cogo min na i ka sɔrɔ wala i bɛ lahala min kɔnɔ i bɛrɛ bɛn o ma n'i bɛrɛ bɛn o ma a ka ca ala fɛ i tɛ sɛgɛn nka n'e ko sisan ko e y'a bila i k'a fɔ sisan ko bɔn ko Asimi ko min kɛ sɔrɔ ko sera ko i k'o kɛ e ka sɔrɔ ni Asimi ta tɛ kelen ayi ou bien ala n'a tɔgɔ tɛ kelen fanga la a tɛna kɛ gɛlɛya i bolo a ko jugu ni gɛlɛya ni Asimi fana ko sisan k'a bɛ fɛn bɛɛ tigɛ a yɛrɛ la sisan k'a yɛrɛ bɛn ni e cogoya fana ye a bɛ gɛlɛya o tɛ gɛlɛya dɔ fana ye a bɛ degun a bɛ degun a bɛ ten i bɛ cogo min na i bɛ lahala min kɔnɔ i kan k'i bɛn n'o lahala de ye a bɛ surtout ni ko Asimi kana kuma n b'a kuma cogo min na ale dun tɛ kuma ayi o kɛ gɛlɛya ma a kuma ka ca a ka kuma ka ca ma a filanan ko tɔgɔ tɛ bɔrɔ la n'i y'a kɔnɔ kɔfɛ tɛ tɔgɔ si tɛ bɔrɔ la n'a kɔnɔ ko fɛn tɛ n'a kɔnɔ fɛn tɛ kɔni ko n'i y'a min bɔrɔ dɔrɔn ko fɛn de bɛ d'a kan fɛn min b'a kɔnɔ ko malo bɔra tigɛ bɔrɔ ɲɔ bɔrɔ sanu bɔrɔ wari bɔrɔ ko kɔni tɔgɔ tɛ bɔrɔ la mɛ mun b'a kɔnɔ k'o de bɛ tɔgɔ di bɔrɔ ma o ye tiɲɛ ye ayiwa adamaden ka kɛta de bɛ tɔgɔ di ma bila ye Alahu akibaru o y'i tɔgɔ ni jamu de ye i bɛ baara min kɛ i jogo ye mun ye kuma dɔ o de ye i fana kɔnɔfɛn ye Alahu akibaru i y'a faamu ni e radio baarakɛla sisan ni i mana fɔ cogo cogo ko a bɛ yan dan i mana munun cogo ci i n'a fɔ ko radio baarakɛla an dan o kɔni o de tɛ tiɲɛ siga t'o la n'i m'o fɔ tɔ k'a je i bɛ mɔgɔ caman to fili la parce que mɔgɔw tɛna n'a dɔn an dan min ko don ayiwa o tɛ tiɲɛ ye o kɔni n'i ko sisan ko n'i ye politique mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ sisan an ko Jɔnkuda i mana fɔ Jɔnkuda cogo o cogo bi n'i ma ɲɛmaakɔrɔ da transition ɲɛmaakɔrɔ da kan a bɛ a faamu man di dɛ kɛra ka marque ye o tɛ tiɲɛ ye siga t'o la adamadenya fana bɛ ten i jogo ye mun ye ani ka kɛta olu bɛ se ka taamasiyɛn da i kan o de b'a fɔ ko ko karisa min min kɛ karisa min min kɛ o bɛna fɔ karisa in ye bɔrɔ ye i bɛ mun kɛ o ye kɔnɔfɛn o ye taamasiyɛn o ye taamasiyɛn de ye a faamuna bisimila ayiwa bi ye ntɛnɛn ye siga t'o la ka utukalo tile fɔlɔ don san 2022 an b'a lajɛ ka fɛrɛtɛ fɔlɔ ɲɛfɔ mɔgɔw ye walasa faamali ka se ka sɔrɔ a ko la bila ye tubaarikala an b'a daminɛ kɛ fɛn mun tɔgɔ ye l'indépendant kɛnyɛrɛ ye an b'a sira kan ayiwa an bɛ ka an fisifasa ni ala sɔnna a bɛ ɲɛ ala ka ɲɛ maa minnu minɛnen don ka don kaso la ko kiriko minisiri Mamudu Kasoge ale y'a ɲini k'a fɔ ko kiritigɛlaw ka o baara ninnu kɛ a waati bɛnnen kɔnɔ walasa ka maa kofɔlen ninnu ka hakɛw fana tɔbɔtɔ ko k'u teliya mɛ u kana harba kɔ awɔ ko k'a kɛ a waati kɔnɔ o de don awɔ o kɔfɛ sa ka sɔkan bamacɛ walo ciyali ko siratigɛla Mali jamana kɔnɔ lamɛrikɛn jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka baarakɛla minnu bɛ yen n'olu bɛ se segin so ka olu lasegin faransi jamana fana y'a ɲini a ka jamanadenw fɛ k'a fɔ ni min nali tɛ diyagoya ye Mali kɔnɔ ko nin waati ninnu na i kana na MPR fana y'a ɲini jira k'a fɔ ko Choguel Kokala Mayiga wala sɛmɛ min ɲinina ka wajibiya politiki tɔn dɔw fɛ ko o kɔni ye politique kɛlɛ ye min ni a b'a la ka kɛ kunnafoni di siraw kan ka ɲɛsin u ka ɲɛmaa ma o kɔfɛ sa ko sigikafɔ minnu bɛ senna Lome Mali jamana marabagaw ni
Ivoire jama Côte d'Ivoire jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ u ka kɛlɛcɛ 49 ko la a bila na ko si ka fɔ ninnu bɛɛ ma se ka kɛ ko la fɔlɔ ayiwa n'u mɛnna u bɛ bɛn o tiɲɛ kuma ye damu ye si ka fɔ kɔni ye damu ye l'essor faso ka fasiri ko an ka sanfɛ kalansobaw bɛɛ lajɛlen kɔni ye jibondon dɔ sɔrɔ minnu dir'u ma cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔba kolonɛl Asimi Goyita fɛ ko o kɔni jibondon ninnu bi fara bɛɛ don hukumu min kɔnɔ o ye a ye jibondon 213 minnu sigi sen kan Mali jamana kɔnɔ walasa ka se ka ji di sigidalamɔgɔw ma ko kalansobaw ka jibondon ninnu bɛ olu cɛ la o kɔfɛ sa min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ defu la k'ale kɔni jaabiw bɔra Kimanjati la maa 48 jate k'olu kɔni ye kunnawolo sɔrɔ a ko la ɲina i b'a ye k'a fɔ ko ka sin di den ma ka se fo waati dɔ kɔnɔ kalo 6 a bila nana ko a ka nɔgɔn wa ko barikaba bɛ a la ka wusa den ma kosɛbɛ a musakabɔ fana ma ca musakabɔ yɛrɛ bon sigi musakabɔ yɛrɛ b'o la bilen ayiwa o fana kɛra i bɛ balo min di ba ma o kɔni n'o tɛ musaka t'a la wa k'a ka wusa den ma kosɛbɛ siga t'o la a ko faransi jamana ɲɛmɔgɔ ye kuma dɔw fɔ Mali jamana ma ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye o kuma ninnu fana kɔn ani k'a jira k'a fɔ ko jugukanw don ani tɔgɔ tiɲɛni kumaw a bila dani le républicain i b'a dɔn ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye fɔlɔ u tun tɛ kɔn ka kuma nka n'u bɛ se dɔ bɔ kuma in fana na a bila u bɛ wusaya makun fana ye kuma ye voilà bamanankan don fɔlɔ ko in daminɛ waati u ye kuma bɛɛ fɔ ko kuma bɛ fɔ k'a fɔ ko Mali tɛ kuma ne hakili la ni ko ninnu na olu fana ka wusa nka n'a fɔra ko kuma ni o kuma ne mana fɔ i ka jaabi ko la jɔnmaya kelen tɛ ban dɛ bamanankan don ni fana y'i mankan suma kuma dɔw la o ka ɲi ne hakili la o fana ka wusa républicain ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Bamaci jɛkulu min bɛ wele ko GSIM olu ye a jira sa k'a fɔ k'u bɛna dɔ fara u ka wulikajɔw kan ka Bamaci olu caya ko wa k'u bɛna dɔw yɛrɛ fana kɛ Bamako kɔnɔ ala k'u barika bɔ amina kulu minnu ni olu bɛ fasodenw to a la nka n'u ka baara fana fanba ɲɛsinnen don kalata ko jateminɛli ma ko olu kɔni ye jamana ɲɛmɔgɔ k'u kanbɔ olu ma k'a jira k'a fɔ ko u ka u seko bɛɛ lajɛlen kɛ n'o tɛ kulu m'u janto ko kulu min ni a bɛ wele ko EJ o sigili baaraw senna sumali min kɛra ko n'u m'u jija ko a bɛ sɔn ka gɛlɛyaba lase cɛmancɛ fanga yɛrɛ waati min ko fɔra o labatoli ma sabula ko ninnu minnu kan ka kalata k'o labɛn ko n'u ma baara daminɛ kuma la ko fiɲɛ bɛ don baara labila ye wuli tuma ka di n sen ka di o ye tiɲɛ l'alternance an b'a fɛ k'o de kɛ sisan ko ko min wulila nominali min taara ka ɲɛsin disiba dɔw ma disibaw ni fiɲɛba wulila a bɛ yiribaw de kari ka yiri fitiniw to yen o ye tiɲɛ bamananw ko ten fiɲɛba fiɲɛ wulila nana bila yen kuma ka ca kuma ka ca ko a fɔra ko finɛtigiw ka minɛsan dɔw hukumu kɔnɔ ko maa dɔw nɔminalen don ni Cɛma Ibɛri Kulubali b'a la Dr Boubou Cissé Mamadu Igor Jara ani Babali Ba nin bɛɛ ye waritigi bonda ni Sɛrɛdasukunda premier ministre ministre des finances ministre des finances ancien directeur de banque o bɛɛ ye wari ko ye l'autre ministre de l'armée ni ye disiba ye écoutez ko nominali min taara ka ɲɛsin ma ko yala ko politikɛla de don wa walima sariya fili dɔw b'a la ka don sariya ko taabolo la de ne t'o dɔn ɲininkali bɛ fɔlɔ ko Bamaci wale minnu taara ka ɲɛsin an ka finɛtigiw dagayɔrɔw ma Kolokani Kati ani Sevare ko o kɔni b'a jira k'a fɔ ko hali k'a sɔrɔ nin an ka finɛtigiw b'a la ka san sɔrɔ ko Bamaci fana d'a la k'u ka walejuguw lajɔ ko danayabaliya b'a la ka sinsin kosɛbɛ fanga ɲɛmɔgɔyaso n'o ye gouvernement ye ani CNT ni ɲɔgɔn cɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko farali kɔni Choguel ni Asimi cɛ ko an bɛ sira min kan ko fura foyi t'a la k'o bɛ fara le challenger ale ko di ale kɛlen bɛ ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko politique kuma minnu bɛ sen na sisan i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ kɛ kosɛbɛ kalata ko ani yɛlɛma minnu kan ka don an ka sariya sunba kɔnɔ ani fɔ ta se lakanabaliya kow ma ko a ko dɔnbaabaw kɔni ye ɲɛfɔliw kɛ ka laɲini dɔw kɛ ani ka ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u kan ka jɔ sen kura minnu ta
ko dɔ ma baw ye o hakilila ninnu di ablandan naamu o kɔfɛ an ka yɔrɔ sahalen baw lajɛli bɛ se ka don bala cogo n'o ye tourisme ye naamu ko an ka seko dɔn ko ministre Andou Goli Guindou ko ndenge k'ale a baaraw kɔni kurumukari i ni burama bɛnn'o la ndenge do Andou Goli Guindou siga t'o la ayiwa b'a fɔ ne ko n b'a fɔ fana ayiwa ministre Ablaye ko k'a b'i fo ko CMTR kɔnɔna na ko Bakisima Sila k'ale sugandira ka kɛ ɲɛmaa ye donc a kisira ele m'a fɔ Bakisima donc a kisira n'a kɛra ɲɛmaa ye a kisira e mun ne b'i yɛlɛ les échos wele ale seginnen don a kan ko Bakisima ko ale kɔni sugandira ka bila conseil malien de chargeur ɲɛmɔgɔya la n'o ye CMTR ye ko Mali ka yɛrɛya min n'o souveraineté o min b'a la ka fɔ ko yala ko yɛrɛ ko in yɛrɛ kuma ko ni a kɛra don k'a fɔ ko dala kuma don nka ko walew la ko an ni a cɛ ka jan don ɲininkali do tomi do ayiwa min bɛ tali kɛ samiya ko in fana na ko bon ko kaw kɔni denbaw b'a la ka dɛmɛbaw ɲini min wele ko aide ménagère baarakɛla minnu bɛ gɔdɔmusow dɛmɛ kosɛbɛ duguba kɔnɔ o k'olu yɛrɛ t'a la ka sɔrɔ fiyewu a fɔ an furumusow ko jɔyɔrɔ duguba ko ninnu fana ka ca koyi ko ka ca ni maa tɛ yen k'u dɛmɛ u denmusow tɛ yan ne tɛ sɔn o de ma minnu denw ma kɔrɔbaya denmuso b'i bolo i bɛ taa waliden ɲini ka na baara kɛ a ye bana sa i den tɛ ka baara la sa ne ko minnu denw ma kɔrɔbaya dun n'o bɛ se taa bɛ faamu mais dɔw npogotigi falen de b'u bolo 6 4 u bɛ taa baara kɛ da la o kɔni fana ye ko wɛrɛ le malien ale kumalen don ko CEDEAO kɔnɔna na k'u bɛ fɛɛrɛ ninnu ni dabalitigɛ dɔw la ka ɲɛsin kɛlɛbolo dɔ sigili ma sen kan min ka baara bɛ na ɲɛsin Bamanci n k'a fɔ fanga dafiri waliw kɛlɛli ma ɲɛma k'u tile dɔrɔn ne kɔni ko ten ne bɛ to ka misali ta kuma dɔ la Wuranda kan a banna ni ɲɛma tile na banna ko Wuranda bilama in a fɔ a bɛ jigin Sulasi kɔnɔ ka coup d'état kɛ n'i y'i tilen ka baara kɛ n'a hakili la mankanw bɛ dɔgɔya fanga dafiri ti kɛ nka n'i yɛrɛ fana donna ko ferekelenw na a bila kuma ka ca siga t'o la ka sanga Bamanciya walo ni lakanabaliya fanga bonyani ma ko tɔn min politikimɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ wele ko ATIR ko ɲɛmɔgɔw ye a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ an ka foroba nafolo jamana bɛ baara kɛ ni musaka min n'o ye budget ye san kɔnɔ ko kɛmɛ jatila ka o 37 bila lakana ka sira kan lakanako kelen ninnu kan ko Bamanci 50 jate dankarila olu la u ka Bamanciya wale dɔw senfɛ Sevare Nara ani fo taa se Jabali yɔrɔ ninnu ma a bila dan ala k'u lajaba amina la sentinelle an bɔ kun jɛnɔ ye ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko funangɛni min ni tora a ka furuso kɔnɔ n'a wele ko Aminata Yatta Sayi ko a jira sa k'a fɔ ko a ko kɔni bilara commune 6 kiiritigɛlaw ka bolo kan ko siganama 4 minnu minɛna ni a yɛrɛ furu cɛ b'o la ko olu bilara sariya ka kɔlɔsi minɛ kan nka k'u b'u ka contrôle judiciaire o kɔrɔ k'u b'u ka so nka sariya b'a la k'u kɔlɔsi minɛ a ko yala ko polisiw ni juges yuruku olu da mun na walasa u ka se ka nin waleya in kɛ wa o ɲininkali tɔ min bɛ yen kiriko ka ca o ye tiɲɛ ko impôt baarakɛlaw kun kan ka baarabila min daminɛ bi ko bɔra ma ka sababu kɛ bɛnkan dɔ sɔrɔla u ni ɲɔgɔn cɛ o da ka di la ko Salimɛ Bamakɔ fana kɔnɔna na gɛlɛya bɛ yen nɔ sisan ko Sɛki Jalo ale kɔni ni ale ɲɛmaa ye k'a b'a la k'i seko kɛ walasa k'u bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na o da ka di la k'u ka maakɔrɔbaw ye a ɲini wa u y'a sɔrɔ fana k'a fɔ ko waati dɔ ka di min b'a to u bɛ se k'u firifiri ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na u ka ji dɔɔni k'u ka ɲɛmugu la sɔgɔmada kunnafoni tɛnɛw ye nin y'a bila ye tubaarikala Bamanan Andre salo ni kɛnɛ ne ye ɲininka ɲina fana b'i ɲininka tuguni dɛ ne dun y'a fɔ k'i labɛn n bɛ ɲininka ni hakili b'a la parce que ko an donna jɔminɛ kalo la ko farafinna laada kalo k'an ka janvier de nin ye an b'o kalo de la jɔminɛ kalo farafinna laada kalo a jɔminɛ kalo o de kama ko kanimɛ ani kanima bɛ ɲɔgɔn sɛgɛrɛ ka taa ɲɔgɔn so fura ka taa ɲɔgɔn siri ka wari minɛ laadala la a yɛrɛ y'o bila o t'o kɛ tuguni kanimɛ ni kanima tɛ ɲɔgɔn ye tuguni o laada an y'o bila
sinon la dañu mando folo ko kuma ci ale no o sen fere bi se ko mus fur muso rasoro ni dari benala ni mu ye mun kadi ni afo benaye o be kita wori ma ko ni bengede wori ma ba fo munti muma benge muma dendi wo ya ba ko rogede est-ce que ne la ta non tem pas balmawde ba balmawdo parce que lu fa ma fendi mo fendi donc ne ko sankele la dala bamarakunda ko e o kalo tanifla o kalo tanifla togo ne o di masalo nyina mba fo ikase gima bele ma wachu abaju ne di afo asalo ngona le nyina yena minyiga nyina nawa alu fo yede salo ne afo ye salo anya fo ne ko nala anka kalfa mine sa wore minyigal ne mo voyo ya foti onda bi ambo kenele ka yere bado ko nu nga chaw ko nga ja ale o garska dama en plein nene fle bo nyina fa mba dima ne wona mi ne bitra ne est-ce que ne bitra woro re ka we ka woro fo parce que ne bi sungolo ma kono sungolo seli fitini kalo seli flache kalo namu seli ba kalo tabarakallah jomine kalo mudo ye chamage ni amboro jomine kalo la domba makono kalo no sara domba kalo bejo no defara lansri folo a flana lansri sabana nule defara ara deba kalo ani sungalo makono ya damne yormina bana fleni ne bi ye chama ibitara isara fo chama jela donc chamanje fana e ki jide ko don sawre nale o yira fana yiram bi nyiniga ayo ibaro nem na mungeya nimna sebenga le son tadi voilà alayini do e ka dursu ya famu disa alayini do e ka dursu voilà ya famu mi doni mi ya kila chugomina amena na woro mun tora ni o fana dursu abanam ke doni ni tara yoro mi segi kumbo voilà ma foy trawre amena ga de jité parce que ni ma chama ni ka kalo tan vla foye u ba fo tubabu kana u ba fo tubabu ye mais ni ko la kana dise wala la kalo antamanti sura tiere voilà anga demba dumbe damene ni la anga jate be damene ni la wanga jate ku ni folo ali foro furubi ke u ba fo kalo farafin kalo tletan to fo niyo awo kundi songa furuke kalo jela ko so voilà furan no ni fen no shikundi ko nyana je ko nu kundi songa shike kalo jela voilà ko funa benu korodo tubarakallah ibado hal ni fatulu kun kera ko kuma do karsa shibana karsa shima ba ka sababu ke a fatu wati sikatola parce que wura ko jatula mo ti fatu kalo jela able ayo alaka nya in cheni baraji mba kambe don re